Bisimilayi malakci ga don kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Moti mara la a yirala ka fɔ ko bana kura dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ko Kirimele Kongo ko maa 7 kɔni ni tora bana in sababuya la. Ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yirala ka fɔ ko min yɛrɛ ye Moti commune ye ko kunun février kalo tile 5 na yen maa minnu sigilen bɛ kɛnɛ okumu kunna olu kɔni bɔra k'a yɛrɛ k'a fɔ ko bana kura dɔ kɔni yera olu fan fɛ ko o bana in kɔni sababuya la ko maa 7 kɔni ni tora la maa 2 kɔni bɛ olu kɔni ta ka jugu kosɛbɛ. Ayiwa o tuma min na nin ci in kɔni fara gouvernement ale kɔni bɔra ka communiqué kɛ ni an b'a fɔ ko o ye sɛbɛn ye ka jamanadenw la kunnafoniya k'a yira k'a fɔ ni bana in ye bana sugu min ye ani bana in bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase jamana kɔnɔ mɔgɔw ma. Okumu kɔnɔna la gouvernement kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ ko ni bana in ko a tɔgɔ ye Kirimele Kongo ye wa ko bana min don a ka jugu kosɛbɛ. O de okumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɛ bana in kɔni yera olu la Moti fan fɛ ko o maa ninnu kɔni bɛ lakana kɔnɔ okumu kɔnɔna la walasa bana in kana se ka cari an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Wa ko bana in kɔni yera Moti fan min na ko o ye Kera ye ni ale yɛrɛ bɛ Korenze commune kɔnɔna la. Tuma min na kɔni ni ci in carila an ka jamana kɔnɔ gouvernement kɔni olu kɔni ye labɛn suguya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa mɔgɔw bɛ se ka kisi cogoya min na ani bana in kana se ka cari an ka jamana kɔnɔ. O labɛn ninnu na u y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye bana in ye ko a bɛ dɔn maaw la cogoya min na ko de ye k'a fɔ maa min bɛ yen nɔ ni ale kɔni ka farigan ka ca ni a fari kɔni kalayara kosɛbɛ ani ni a ka fɔnɔ ka ca walima ni a ka banakɔtaga ka ca wa o fɔnɔ n'o banakɔtaga la ni jeli kɔni bɛ ka bɔ o la ko u bɛɛ ye bana in taamasere dɔ ye. Ani o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni u y'a yira k'a fɔ ko tuguni maa min fana bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ dusumango bɛ goya yɛrɛ ma walima ni a kan kɔnɔna bɛ fiyɛ fɔnɔ nege kɔni b'a la ko o fana ye bana in taamasere ye. Min yɛrɛ ye fɛn ɲɛnama dɔ bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ o ma pɛrɛ ni ale bɛ kɛ wulu ni faliw kɔni na ko bana in kɔni bɛ sɔrɔ u ka kinida de fɛ ani ni maa min fana kɔni bɛ yen nɔ ni bana in yera o tigi la ni e gɛrɛla a tigi la ko bana in bɛ se k'e fana sɔrɔ. Okumu de kɔnɔna la gouvernement y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ye labɛn bɛɛ lajɛlen sigi walasa bana in kana cari an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na wa ko o labɛn ninnu kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ko de ye k'a fɔ ko ka baarakɛminɛnw kɔni caya baarakɛminɛn min bɛ se ka dɛmɛ don ni banabagatɔ ninnu ye walasa u bɛ se ka furakɛ ani ka maaw bɛ yen nɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni banabagatɔ ninnu kama n'u b'u ladon ani ka fura d'u ma walasa a bana kana na maa wɛrɛ sɔrɔ tuguni. Ani min yɛrɛ ye k'a fɔ k'u ka kunnafoni cari Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka maaw ladɔnniya ni bana in kɔni okumu kɔnɔna la. Ani o tɛmɛnen ka bɔ yen gouvernement ale kɔni y'a laɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ ko maa o maa e kɔni bɔra ka ni taamasere in ye maa min na k'i k'i senfa joona joona i ka se kɛnɛyaso min ka surun i na i ka taa a kofɔ ani ni maa minnu bɛ yen nɔ ni bana ninnu yer'u la i k'i kɔlɔsi i kana gɛrɛ o maa kofɔlen ninnu. Min yɛrɛ ye k'a fɔ ko k'i tɛgɛ ko safinɛji la don o don i bɛna baro o baro daminɛ ko o fana o bɛ kɛ sababu ye k'i kisi bana in kɔni sɔrɔli ma ani ko ni saya dɔw kɛra aw ka sigidaw la saya min na ni sigana saya don aw k'aw senfa aw ka taa fɔ kɛnɛyaso maaw ye u ka se ka na sɛgɛsɛgɛli. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko Seware fan fɛ dugu dɔ bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma ko Ti ko maajugu kɔni taara yen nɔ ka taa binganni wale dɔ kɔni kɛ yen nɔ. Ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu bɛɛ kɛra février kalo tile 4 kɔnɔna la ko nin ye marifatigi dɔw de olu kɔni sera nin dugu kɔfɛlen na n'o ye Ti ye ka taa marifati kɔni gan yen nɔ kosɛbɛ tuma min na olu kɔni ye ni marifati in kɔni gan ko u ye moto 3 kɔni minɛ kelen bɛ yen nɔ u y'o jeni ani u taara ni moto tɔ 2 ninnu ye tuma min na kɔni u ye nin waleya ninnu kɛ u kɔni taara nka ko maa kɔni ni ma to nin waleya in na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Koro mara la a yirala k'a fɔ ko an ka finitigiw ale kɔni ni maajugu kɔni karila ɲɔgɔn na yen nɔ. Ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko bi février kalo tile 6 kɔnɔna la ko Dinanguru ni ale yɛrɛ ni Koro kɔni cɛla ma jan kosɛbɛ ko an ka finitigiw minnu dagayɔrɔ bɛ yen nɔ ko maajugu dɔw kɔni taara ka taa k'u bɛ taa binganni wale kɛ o waleya ninnu kɔnɔna la u ni finitigiw kɔni ganna ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Ayiwa k'u ni finitigiw kɔni gannen ɲɔgɔn na hali kosɛbɛ ko min yɛrɛ ye finitigiw ka pankuru ye o fana nana ka na fara finitigiw kan o hukumu de kɔnɔna la ni maa kofɔlen ninnu n'o ye banbaganciw ye olu kɔni caman kɔni bolila tuma min na olu kɔni bolila finitigiw kɔni sera ka maa caman kɔni faga o la wa min yɛrɛ ye an ka finitigiw fanfɛla ye ko maa kɔni ni ma to a la ko nka maa 4 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni joginna. Ayiwa an bɛ yɔrɔ min na ko bi an ka finitigiw kɔni caman bɛ u ka dagayɔrɔ la u bɛ ka dugu kɔni lakana. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Garantigibugu ni ale yɛrɛ ye Bamakɔ kin dɔ ye ko bandiw kɔni taara min ka mugu ci maa dɔ kɔni na.
ayiwa kibaruya min sɛbɛnma olu y'a yira n na k'a fɔ ko min yɛrɛ ye février kalo tile 5 ye sufɛla fɛ ko nin ye kin dɔ ye ni ale yɛrɛ bɛ Bamako mara kɔni na o kin ni an b'a fɔ o ma garantigibugu ko majugu 3 de kɔni taara ka taa cɛ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale bɛ butigi feere de la kɛrɛnkɛrɛnnenya ale ka baara bɛnnen bɛ k'a fɔ wari baara ni a bɛ a kɛ ni Orange Money o hukumu kɔnɔna la ale b'o baara ninnu na ko majugu ninnu kɔni taara ni ka mugu ci a la tuma min na olu kɔni ye mugu ci ni makofɔlɔ in na ko wari min kɔni tun bɛ a kun ko a bɛ taa miliyɔn 2 kɔni bɔ ɲɔgɔn o majugu ninnu kɔni ye o miliyɔn 2 in kɔni ta ka taa n'a ye nka ko finitigiw kɔni nana walasa ka yɔrɔ kɔni lakɔlɔsi nka min yɛrɛ ye nin makofɔlen ye ko a ma sa ko a taara dɔgɔtɔrɔso la ayiwa an balimaw ni ne tun ye bi kibaruya ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la